kel ko kala ma igaye cukoroba ni musokorobaw o fana tumbe seli kene in kan Bamako misiri balaw ako kɛra ale yɛrɛ ɲɛna aw ni ne ana lamɛnbɔ bɛɛ an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka jamana furancɛ fanga a marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Kokel Kokala Mayiga ye. Karamɔgɔ Jose y'a fɔ cogoya min na Kokel Kokala Mayiga ale tun bɛ misiriba kɔnɔna la nka seliba tɛmɛnen kɔfɛ rentrée politique n'o ye politique ninnu donni ye jamana marali cogoya la gouvernement ka baaraw taabolo la Kokel Kokala Mayiga a ye dantigɛli kɛ walasa jamanadenw bɛ se k'a faamu cogoya min na ale ka baaraw taabolo la o kɛra dɔgɔkun kɔnɔna la karamɔgɔ Jose. An ka fana lamɛn kɛ. Maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka se ka kuma minnu fɔra bi u kuma barikama k'u tɔmɔtɔmɔ ka compte rendu kɛ maliyɛnw ye comme bɛ to k'a kɛ k'an to M5 kɛlɛ la. Kuma min fɔra bi an nana gouvernement tɔgɔ la en tant que premier ministre ni président de la transition a ka yamaruya kɔnɔ ka na an bɛna baara min boloda transition kɔnɔ k'a ɲɛfɔ conseil national de transition parce que ale de bɛ assemblée nɔ la sisan ka fɛsɛfɛsɛw k'a dɔn baara jumɛn de kan ka kɛ pour que u ka se k'u ka yamaruya di. Kumaba minnu fɔra bi o ye k'a fɔ ko transition a sigilen bɛ sen saba de kan o ye lakana réforme institutionnelle et politique yɛlɛma kan ka don jamana la cogo min na ka Mali kura jɔ o sariyaw ani a boloda fɛn bɛɛ ani le pilier social o kɔrɔ ye gouvernement ni syndicat u kan ka ɲɔgɔn kumanya ka se ka bɛn pour que jamana ka se ka sumaya. Baara min kan ka kɛ an y'a tɔmɔtɔmɔ baarabaw minnu kan ka kɛ baara ba naani de don. Fɔlɔfɔlɔ o ye lakana, filanan o ye réforme minnu kan ka kɛ ka yɛlɛma don jamana kɔnɔ. O réforme kɔnɔ constitution b'a la, loi électorale b'a la, accord d'Alger yɛlɛma min kan ka don a la a application kan ka kɛ cogo min na pour que a ka se bɛn kɔnɔ. Mali kana fara, Mali souveraineté, Mali hɔrɔnya, Mali ka kɛ jamana min bɛɛ b'i ka diinɛ ta o kɔni o tɛ se ka négocier a tɔ bɛɛ bɛ se ka négocier maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Axe filanan ye mun ye sabanan ye mun ye ni réforme sigira o ye ka élection organiser pour que transition bɛ ban don min na président ka se ka sigi députéw ka sigi hali ni maire ni waati banbolo u fana ka sigi ka constitution yɛlɛma ka sariyaw bɛɛ yɛlɛma ka Mali kura soubassement jɔ a ka kɛ ni président sigira bɛɛ ka sɔn a ma ko ale ka président don pour que o ka se ka kɛ an b'aw fɔ min ma ko organe unique chargé des élections o kɔrɔ ye jɛkulu dɔ bɛ sigi ale de bɛ élection organiser pour que mɔgɔw kana n'a fɔ ko élection namarala organe indépendant no parti ta tɛ gouvernement ta tɛ olu bɛ sigi olu ka baara ye ka élection organiser a ka ɲɛ n'o tɛmɛna gouvernement bɛ baara min kɛ don o don furakɛli sira fɛ sirakura sira fɛ dumuni sira fɛ ka occuper sɛnɛkɛlaw ni baganmaraw ni mɔnikɛlaw la ka école ko ɲɛnabɔ o bɛɛ gouvernement ka baara habitude no donc o de ye axe naaninan ye a bɛɛ o y'a siɲɛ fɔlɔfɔlɔ Mali premier ministre ka n'a fɔ maliyɛnw ye baara in bɛ bɛn 2050 milliards ba fila ani miliyari 500 o de bɛ n'a don baara in na o kumabaw de fɔra CNT ɲɛmɔgɔ ani députéw ani CNT membres u ye ɲininkali caman kɛ aw yɛrɛ y'a ye a ye tile bɛɛ kɛ kabini 10 heures an nana baara banna sisan ala barika la u sɔnna o majorité y'a voté n b'a fɛ k'u fo o la k'u ka président fo u ye danaya min d'an kan an bɛ ala deli a ka a fanga a dɔnniya a k'a d'an ma an ka se ka waliya ka président Assimi Goïta fo parce que ale de y'a danaya da ne kan
nini ale tilala ntela ka gouvernement sugandi ka mɔgɔw proposer a ye an bɛnna ka donc équipe min bɛ n kɛrɛfɛ sisan an bɛ baara kɛ an b'a fo ne b'a fo u bɛɛ tɔgɔ la n bɛ ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ mali kɔnɔ i bɛ mali kɔ kan bɛɛ ka dugawu kan ye i bɛ ye fangakɔrɔ mɔgɔw o i ye M5 mɔgɔw o an bɛɛ maliyɛn de an tɛ maliyɛnw bɔ ɲɔgɔn na fili min kɛra mali kɔnɔ kɔrɔlen y'a dɔn fanga yɛlɛmana siɲɛ caman 68 91 2012 2013 an t'a fɛ k'o tuguni maliyɛn bɛɛ kan ka kan sisan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an ka jamana jɔ an tɛ maliyɛn bɔ maliyɛn la minnu dalen tɛ gouvernement ka baara la fana an bɛ ko bɛɛ kɛ ka kuma u fɛ k'u la convaincre pour que an ka se ka bɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que sisan mali jugu ka ca jamana caman bɛ yen u ɲɛ donnen don mali la fana donc an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an jɔ u k'an bonya an ka hɔrɔnya an ka danbe a ka se ka sigi a ma o base de bɛ sigi transition in na o dun tɛ se ka kɛ n'an man tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni minnu kɛlɛla u ka yafa ɲɔgɔn ma minnu ye mankan ci ɲɔgɔn la u ka yafa ɲɔgɔn ma an ka mɔgɔbaw bɛɛ alimamiw bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ i kɛra chrétien i kɛra protestant i kɛra silamɛ bɛɛ ka dugawu kɛ makɔrɔbaw bɛɛ cɛ ni muso ani denmisɛnninw a ye cɛsiri n'an sera ka ni transition in réussira an bɛ fondation de sigi aw de bɛna a tɔnɔ sɔrɔ sini donc jeunesse fana a ye fara an kan k'an dɛmɛ n'aw y'a ye min tɛ marché aw kana kɛ marché ni mankan ye a y'a fɔ hɔrɔnya la ka siraw ta légalement a y'a fɔ an bɛ se ka yɛlɛma don ko la an ka baara de ye nin n nana o de f'aw ye a ka janse maliyɛnw bɛɛ ye ko n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman don ni maliyɛnw ye dugawu kan ye n'u y'an dɛmɛ a bɛ réussir donc n nana o de fo a ko baroya janse yɔrɔ bɛɛ la sisan n'an bɔra sini bɛɛ baara bɛ daminɛ an tɛ n'an jɔ de sini bɛɛ baaraw bɛ daminɛ maliyɛnw yɛrɛ bɛ n'a ye mɔgɔ si tɛ sigi tuguni fo transition ka ban ala barika n'a banna ni président min élira an bɛ fanga d'a ma maliyɛnw ka dugawu kɛ an bɛ taa so o b'a sɔrɔ maliyɛnw b'a fɔ aw ni ce aw ni baraji an b'o de ɲini ala ka o fanga a ka d'a ma an ka se ka si sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ an ka se ka se a kɔrɔ kumabaw minnu bɛ fɛn ka fɔ ni ye hakɛto b'a la sɛbi ala mahama cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ni mɔgɔ min ye ɲɔrɔn shirifu kɛ selidon a ye duwawu min don jamana ye a ye bilasiralikan min lase Asimu Koyita ma aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka kuma ninnu bɛ hakililatigɛ di mɔgɔ ma fo n'a y'a sɔrɔ jigi bɛ fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye ɲɔrɔn shirifukɛ y'a ka kumaw daminɛ ni fɛn min ye o ye ka barika da Alahu ye ka seli ciden kan cidenw na sɔn hɛrɛma n'o ye anw ka ciden ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kuma in jujɔna fɛ waati min a ye kuma fɔlɔ min fɔ o de ye nin ye نافلتي عيد الأضحى يعني سالبة نافلة من كيسان كوفي هدية خطبتي أني كخطبك الحمد لله ونشكره كم على تنوك بركة الذي رزقنا أن نعمل ذلك على من يانك جينا سيركو كي ني بشيغي ني تماي نسلم على جماعتنا كامل جماعة بلا جنفو نحيطها جماعة ركرة فيما بلا جنفو filanan ye fɛn min ye a ye basigi ni yɛrɛkunsɔrɔ jidi ani karama a y'o don mali ye mali kɔrɔn fo tilebe mali fantan naani fɛ sharifukɛ ye min fɔ o la o filɛ nin نحمد الله ونشكره كافو بلادنا في الله الهدوء أم على تنوك بركة أنغا يروكني بشيغي دبي وكان من الله تبارك وتعالى أن يمين على في علمين سبا يكورت لنا أن يثبت ذلك ويزداد على كبشيغين سبتي كشامان جيدي بشيغين يحفظنا على كنتنا من التطرف كبو المولى والغلو أني يا دليل على كنتنا حركات غير مشروعة وغير مسنونة أني ولك جو من ماي من تشري قوي من ماي على كان كشي كنتنا ولك جو سبولة ندعو نفوسنا
دولتنا كاملة. أم بدواو من غنيري أمبوري كان جمانين بي إن الله تبارك وتعالى قال من غسبا يقرتلن يخبرنا بدولتنا العافية على كا لا في جيدي أنك جمانين من مشرقها لمغربها وجنوبها لشمالها. كاتا جمانين كرون في فوق تابلا تلبين في كاتا كنيا في فوق تابلا بنيا فان في على كا هيرا جيدي على بشير جيدا فيما بينها مسدود الرحم. جمانا كون دو يروني يغنشي على كا هنا دو يرو كوني يغنشي التآخي والتضامن. أني بالمايا أني ككلين ينافق دون دا كلين في على كودي كجمانا دون يغنشي. وبلغني أن رئيس الدولة يامس عليها من كافوكو كونو كو جمانا بريزدين واجه هجوم انتحاري. نافو دودي إني شامة كابت ندفكا كوجو كالو. لكن بفضل الله نجانا. إذا على كفوني سر على كشي. مهنو على نجاة. أبا سانكور زينا فأبي على تنو كفا كشرة شغا منا أبي على تنو ولا. داعي لي يقولوا من لا عقبات ملي يكون خير. أبي جواو كايرة كجواو كبرزني دينكو في على كابل لا جنين كهرادي. لنا جميعا. أم بلا جنين. وقلنا هذا تعرض له. كافوكو فمي يشي برزني مكون. تدمن من الله تبارك وتعالى. على ده برزين كشي مسين ده كشي. لا يرجع عن ما كان له من نية خير. إنني أهير ما فيهم فأنتم ببرزين. إنني أهير ما فيهم فأنتم ببرزين. أكنا سجين كوتو أكسبتي أكنا إنني يومي بايلما. يخلص الوطن. أكاجيا أفسوي. أكاجيا أكفسو دوني. يسعى العمل الله اللي يقدم دولة مالي يرفع عنها البلايا والشرور. أكيد جاويه فهو في مالك نيماي يعني فسو دون نيماي أكيد شركة جيجا أود مدلا. يعمل سفيه والله خطاء والله شيء. لكن لا غير نيته الخيرية. نما كنت عنده بارا كنت عنده كيرو دولار ما كوجو كلا دو كوجو كيرو دولار والما كارتو يا كيرو دولار أي وكنا بريزين لسجين كابو أكا أتمنى يوم منا كنا لسجين كابو أكا. إنسان. هذا ما دين. هذا ما دين وني مانا كوجو منك كوجو دولار تبي كو. آخرين برا. تونو سنتولا. هذا اللي ابتدى الدعاء عدلوا رسالة الرئيس. وهذا ملي إرشادات. أبغى كان يدعو عندك كان يشي بريزداين ما نفنا إبلا سرلو ده كوفاي. الجرائم. ما كوجو كلاو. تابعوا جرائم. ولو بيباي كوجو كلا بتوقع كوجو ده كو. ويحقق. لا فللي ده بكينا فكونو منا كاللاجي. الجريمة. نمامي كوجو كنو يرا. يقابل جريمة. ناس بشرا كاي كوجو ك أي كوجو مينجا ونيانغتي ده كانغا كالا. اللي برا من الجريمة ولا برا الحال من الجريمة. نمامي ما كوجو ك سماي كوجو لا أتقيل ما سنتالا. البراء الآخرين. ما هو تون من جيلندو ما فهمك. ومانك فين مانك شيء ولما لا فدورك كودوك كتاجة تودورك كنوك. اسمع إني قلت البراء. لا أيا لما نقول عليك كوم ما جيلو من ما فهمك. من ما جومانك. إحنا مالي. أم مالي. واصلين. أما قبل. بالعافية من الله تبارك. أما قبل لا فيلا نيوسر كابو مساين في أما قبالا. راجنا منه. أم باني مساين في أم بلا فيلا يني مساين في. راجنا منه. أم بلا فيلا يني مساين في. الله تبارك وتعالى. أنيا يني مسافة مسامين غسبا يا كورتالين. ألم ينقين. حنان. ألم يهنا مساي ألم يديري مساي. هو اللي خلق المخلوقات. الذي يقدم فيهم ده. والذي رزقها. الذي بقدم فيهم كرجيك. الذي بقدم فيهم ينمايا الذي بو وفا. ويرحمها. الذي بهنونا الذي بو ينغتي. مع أن أذكر رحمة الله. أنا تاوتا على كهنا ده كتشا ودي لابو لمبه كتنه ينغتين غاو. أن أذكر رحمة الله. أنا تاوتا على كهنا ده لابو لمبه كتنه ينغتين غاو. حتى أنها في عذابها. في كادو دان فين يركوتو كتول لا جبالية لا. لو قدرة على ذلك. أسيب مساين ده كادان فين تو. لا جبالي لا كتلا كهنا نا وكنا نا أسيب على كلين ديو. تنال الرحمة. إباي دو هنا سرقة تولا جبالا نو كوني كدي على أبوك يا حالي. الله تبارك وتعالى. أني أيني مساين في مينغا سبا يكورتالين. تفضل نحن الدولة. على كفن سري أنغا أمنيني جمالين. يرد عنا ما حوي من الكلابات. وفني أنكو من بجمالين ناو على كو يوني كباونا. أني كلو من بجمالين على كو با. تنازعات. يوم سما جبوا من بكلين على كو بين.
التنازعات وهذه الحروب هذه شملتنا كامل. ونيون سما نكلون نو إلى أننا جنس جمانين بلا. سادرنا لا من حكمة. إنغا دمبورا أو يعني فانجما يا بورا فانغون دلا كوي. أنغا فانغون نيندي نانيو كوجون نيو كوكي ماو كنا. اليوم معدل الانقلاب على موسى تراولة. كابني دومي يكودي تانك موسى تراولة لا. وجاءت الديمقراطية. الديمقراطية سكونانا. جاء البلاء. بلاونانا. والبواء. أني على الدولة من توروني بلاونانا مالي جمانين. عمها ضرر. تورونانا جمانين لابو من تورو يرنا أنا كي جمانين. أدنبورا فانا ماون ندفع. أدنبورا فانا ونندرون ندفع. الشعب. عقب تخلي فسدون فانا أنا دولة. جمانا فانا. ترى وقت. يباي واتو دولة. دولة عندها السلطة وعندها الحكم. يباي فانا دو فانا بوبلو فانا يبوبلو. ترى واتي دو فانا يبوي. مدة عايزة ما عندها سلطة. يباي فانا يردسلن دو فيتو بلو تسفويلا. لا نظام. نيتوني الدولة وعندها قوة وعندها السلطة. نيتوني جمنا كي باي فانا بالا فانا بولا. ولين يعود مثلا المصلحة. ما أزرد لا ندبين. وتوفير العامل. يعني كلافيا جنس لا يفهمين دسلندو ولا فلندو وتسفنا. وهذا تخطيط دولة. نقول جمنا يرد فما يرد إن بلاون نتراسو. احنا مواطنين. يفسو دون. جمنا أي جمنا دون. جمنا بعير تتمامي. أنا عقب 20 سنة على البال. جمنا بعندي باندانسي كدوم سامي واسر عليه ساموغا أيو لاتمي. وأنا مواطن ذي البلد. ألف للي سجليرهم عليه أنه فسو دين دون. أما دليل كابوي أنغا فكابة يوروري. واللي جرى فيه كامل. سووا فين كيرا. الحمد لله. على برجلا. شاهدوا كامل. هيا كيرا ينا هياي. فنعاون نندرون بيننا وجليون نوي. عارفين منك يا الرئيس الجديد. إمي بريزيدنت كوراي أنيا ينيفه. المدة اللي هي المعطيات. واتي من بك ديما. والله لنا مسامحين هاي المدة ما حد نعطاهم ما أعطاهم شيء لا يقعد. والله هكتبه إنك أكون واتي ناصر واتي درون الديرة ما من ما يتسكى فين شامانجا على أي يتسكى شامان. ما نعطاتك مدة عدد. والله واتي جمع دي ما فين بسكى كه شامان بسكى كه واتي من قلنا. نهالنا أتاو. يكون سيارة كف يجيجا كفين منجي. أنا دولتك فاصلة. إكادو إكجمنا سيلم بوما إكافسو دون سيلم بوما جمنا يركونو سيلم ب وما. إيه بفهم منا وسيلم ب ني سيرك نيمانك سيلم ب وما. أنا بعدها. عليكم من فلانين. ما نحكم. نتفهم على ما يو. يعني أعمال الدولة. جمنا يرفعنا وبارا ونو نتا أشيلا. لا عمل كبير ولا حابوس ولا. بارا باتة بارا مانغاني يرتة فتنين يرتة نتا وجورون ونو شيلا جمنا ين. لا معاش بس. نتا جمنا ين فعنا بوليتيكو لا نتولا. يا غالبا. نقولي. سيد الرئيس من موقفه مخلص. مثل بريداني جورون نمان جيلنا. سديد. تا نمان ده كين يشين نمان ده كم يير كسيكو ده مجرلا. الوطن. يكفى الدنيا. أنا بعد نقول صفر. نكوني بنجو إنوفي. بنجو إنوفي. واللي يسمع لي. ما هو ما بينك كم ما وبيجو إنوفي بيدم. ولا نقول ناصرة. يسمع لي دوري ناصرة. أم بنجو كيدمه ما بينك كم لما وبيجو كيدمه. هنا ضاصين حد يعود مخلص. كذا كم أما قبل ما على ما من جيلن بينا فباك كيف فسودي كما كيف فسوي. بيقول الله. أنقول مسك نيندو فويه. لا عندي مثلا. نت فعنا كافوكو دوري أي نيندو بيمبلو. هذا الجد. غانيني إفلق مين فويه. ذهب. أسبتيلندو. ما إن شاء الله ما لا يغيروش. لا لا سنة تقولي نمين في فين تابع يلما. نأكل يسرك يجورون يمانا نبين جوينو. نبيدمه. وكوني سبتيلندو هالي. إلى أجل خير. نهيرونا. يبين يكرفه. إلى أجل شر. نبونه رنانا. دمتم في لاني. أم بيد بينا تو. حدنا لا يمشي لا يلعب. بانفلا بيد تو بونه ناني دوكوني بينا تا كبولي بونه فنا كرا إيري أي بونه تينغا فوكو بونه بولي لا بولي جمانه
ngoni bise kan nde fossa ma min bene no fe ma min bene ga kuma me ne be minna utigila ma be ke odenda ni ma min ten no fe inte ka ga kuma kan tani umma inshallah ni ala sunna jama'a ne ka jama'a ماني عالم الجيم متطرف نتا دا كلامه كافو كما جوجو بينك جمانا ماني عالم الجيم مشاغب انت كلامه كافو كتشياني كلو بينك جمانا ولا نهواه للشغب ولا الضرب انت ان قال يني انت ان قال يني كا جوجمان لا يني اي انت ان قال يني ان بينما بيرومي امبودي لا يني امبودي في ان هي تعليماتنا الدينيه كذاك ان قال دين دغلي شون ديني الاسلام ان قال اسلاميه دين دغلي شون ديني هي طبيعتنا واخلاقنا أن كتبيا يا نانجوي كأن إنساني ما تعرف يكون عافية وخير إن فانغ ما نفيا رتدور دوني لا فيني هيرا دتي وآخر دعوانا أن قد دعوا الحمد لله رب العالمين يا الله يا الله يا الله يا من يجب كل من دعاه واصلح أمور المسلمين أجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين يا الله يا الله يا الله يا من يجب كل من دعاه واصلح أمور المسلمين أجمعين واصل مكائد البغاة المعتدين يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد الولاة المعتدين. يسلم شرعنا حماه الله من اصطفاه شاكرا اياه ما داه ربه اجتباه ومن يكد الردى سقاه تجزي عنا باحسن جزاء بيقول الوجود برزاء رزقنا بسبيل مكسي صافي بلال من رحيق الانس وصلي قدر المصطفى عليه واله وصحبه المكتبين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. nimbe ko fesa cogel ku kala maiga ku segesegeli nunu te bali onga jamanadenw sigimbe kanin ko nyenyini ambe ala deli janfa min tun labena a segesegeli kɛcogo ɲuman a ko bɛ maa minnu bolo u k'a kɛcogo ɲuman dabali n'a fɛɛrɛw sɔrɔ nka min ye asimi yɛrɛ ye sa yala mun de b'ale fɛ k'a fɔ fasodenw ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye bamakɔ tutigɛbaw ye ani a silamɛ kulu ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna min ye ho conseil islamique du mali ye asimu goyita bɛɛ kan ka faamuya jamana in tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka lakɔlɔsili kɔ a tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka ŋaniya siri mɔgɔ kelen baara tɛ président bɛ baara fɛn kɛ a bɛ bɔ mɔgɔ dɔ de la ale kɔni b'a tɔ la kun cɛ de sinon mɔgɔ de b'a baara kɛ donc hali bi ka ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ parce que ko bɛɛ faralen bɛ ala la donc bɛɛ ka ala deli anw de diinɛ karamɔgɔw ye ani dugutilakaw bɛɛ ka ala deli hali bi ala ka jamana in bɔ sababu jugu kɔnɔna la ka jamana in kisi ka jamana in ka sababu kɛ sababu ma don jamana ba bɛ sigi. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ma asimu koyita ka kuma mɛn a ka kuma fɔcogo nin bɛ mɔgɔ hakili sigi hakilila k'a fɔ nin ko in kɛra kɛcogo min a kɛra minnu ɲɛna n'o fɔlɔfɔlɔ o ye asimu koyita yɛrɛ ye sabu a kɛra ale de la nin baara jugu in nin ŋaniya jugu in nin nkalon ma yira ye nin jigilatigɛ in n'a tun ɲɛ sɔrɔla kɛbaw fɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ o tun ye asimu de ta ye a n'a furumusow a n'a denw a n'a ka kɔlɛw jamana bɛ niyɔrɔ sɔrɔ o la sabu jamana mara kalifalen don ale la tuma dɔ la mɔgɔw dɔw n'a fɔ kalifa tɛ ale de ka kan ka dɔ kalifa don ni kalifa tun tɛ a kisira ka bɔ min na a tun tɛ bɔ a la fiyewu jɔnni y'a kalifa ma ya allah jɔnni y'a d'a ma allahu jɔnni bɛna dɛmɛ allahu nka o k'a sɔrɔ a yɛrɛ ye kɔnɔnjɛya faso ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw k'a lajɛ bani kabini mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta fɔ ka se bi ma an ka jamanakuntigiw n'a daminɛna modibo keyita la o sara kaso la a tun bɛ tiɲɛ kan o a tun tɛ tiɲɛ kan o wallahi ala b'a dɔn o kɔfɛ min ye fanga minɛ o ye général musa tarawele ye o général musa tarawele in fanga bannen kɔ fanga minɛlen a la a ka san 20 ni kɔ fanga kɔfɛ général musa tarawele ala ka yafa k'a ma nka malidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye olu tun limanilen don ni musa mara ni musa général musa tarawele ka alisilamɛya ye alisilamɛya min don k'a to fanga na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a ɲɛdɔn sunkalo kalo ma jɔ fɛn o fɛn bɛ se ka silamɛw bali k'u ka silamɛya baara kɛ a tun ye nin bɛɛ lajɛlen bali san 20 ni kɔ san 22 ani kalo damadama kɔfɛ fanga in nana minɛ a la mɔgɔ min fɛ o tun ye amadu tumani ture ye ale ye san 10 kɛ kaso la a tun fɔra de ko a ka kan ka faga nka a labanna cogo di cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o dɔn fanga bilalen y'a fɛ jamana in ferekelen kɔfɛ a nana se yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ wulila ka s'a ma ala ka yafa général musa tarawele ma a ye fɛn min fɔ a don a fɔlɔfɔlɔ ye min ye a ye furancɛ min kɛ fanga na fo ni nin waati ni yɛlɛmana dɛ n'o tɛ maa tɛna sigi fanga na ka furancɛ jan kɛ i n'a fɔ général musa tarawele ye waati min kɛ fanga na ala ka hinɛ a la bi n y'a ɲininkali min kɛ
jamana in bɛ lahalaya min na a fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye a ye waati min kɛ fanga na n y'a ɲininka a ko ne tɛna ɲini ko koyi ne bɛ taa n'o ye kaburu de la wa jamana in bɛ lahalaya min na n'ale bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ Général Musa Tarawele ala ka yafa k'a ma a ye nin fɔ don hakililajigin don cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka Général Musa Tarawele ka kuma ninnu lamɛn bani bɛɛ y'a dɔn ko jamana kɔrɔyanfan gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana cɛmancɛ la gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn ko jamana fan bɛɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ i ko i ka kuma la ko n ye jamana in mara tiɲɛ don n ye jamana in mara ne b'a fɔ n ye jamana in mara san 22 ani kalo 4 ani tile 6 n y'o kɛ o se ka bɔ hakili la cogo di n'o bɛ taa kaburu kɔnɔ n'o bɛ taa kaburu kɔnɔ amina yarabi ala n'a co jana bon ni ko ne bɛ jamana in fɛ baw ye ngalon tigɛ mais wallahi n bɛ jamana in fɛ bon n'a y'an sigi an bɛ jamana kuma de fɔ dɛ n ye nin fɔ sisan nɔ o bɛ yen nɔ et puis bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ duguna ko ye o bɛɛ b'o kalan o ye duguna ko ye mun b'o kɔnɔ an b'a an ɲɔgɔn sɔn hakili la filanan gɛlɛya bɛ sɔrɔ la jamana bɛɛ kɔnɔ an minnu bɛ an tɛ gunna an tɛ kɔgɔjida la gɛlɛya ka tɛmɛ anw de ka tɛmɛ bɛɛ kan fo an k'o kuma fɔ o tɛ gundo ye o tɛ gundo ye. Général Musa Tarawele a m'i da don a la a m'i sen don a la o de tun ye kumajugu ye san 22 ani kalo 4 tile 6 i y'o o kɛ jamana mun kuntigiya la i se k'i sigi ka gɛlɛya k'a fɔ k'i b'i ɲɛfɔ n'i bɛ se mɔgɔ min bɛ se ka i kuma ɲɔgɔnya k'i hakili sigi i b'i ta fɔ a b'i ta fɔ aw bɛ bɛn kan kelen kan i bɛ taa yen mɔgɔ n'a bɛ sɔn k'i jigi tugu k'i jigi sɛmɛ i bɛ taa yen yala waati ma se e k'i da don a la malidenw bɛ se ka cɛ fɔ ka bɛn ko la cogo min i fana ye maakɔrɔba ye bi i bɛ lamɛn i t'a lajɛ i ka dɔ kɛ ko bɛɛ n'a tuma don o tɛ tiɲɛ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na n ko gɛlɛya bɛn o gɛlɛya kɔnɔ n ko fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ o ye wa o ye ni ala ko k'a bɛ fɛn fɛn ban mɔgɔ si tɛ se k'o ban banbaliya la o tɛ se ka kɛ ni n ko n bɛ da don a la ni ala ma sɔn n da tɛ don a la ni ala ko n ka n da don a la diyagoya n bɛ n da don a la ni ala sɔnna ala de b'o latigɛ dɛ ni ala y'a latigɛ n bɛ ala deli ko n ka kuma lamɛn n bɛ ko kelen de fɔ wallahi minnu b'a fɛ ka jamana dilan n t'u bila sira jugu kan ne talona yɔrɔ n b'a to walasa u kana talo yen nɔ wallahi n b'o f'u ye tuma bɛɛ n'a ala sɔnna ni ye n da dɔ la n seko ni n dɔnko n b'o f'u ye n'u sɔnna n t'a ma fɔra a banna n'u ma sɔn n t'a ma n t'a kɛ dogo la dɛ n bɛ mun kɛ dogo la o tɛ nin ye bɛɛ bɛ nin kalama ni ala sɔnna an bɛ ala de deli ka sigi tuguni k'a deli ka d'ale ye n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i ma deli fana a tɛ fosi tiɲɛ a ma a bɛ fɛn de ɲɛnama ni ala sɔnna an bɛ ala deli an bɛ ala deli k'a fɔ ala m'an bɛn na sahaba ma n'an bɛn na sahaba ma banna. An balimaw n bɛ deli k'a fɔ aw ye k'a fɔ n'i b'a fɛ k'a dɔn ne dugulamɔɔw n'u bɛ dumuni kɛ ka fa basi la i bɛ taa yɔrɔ jumɛn fantanw ka so dumuni waati n'i sera yen ni dumuni bɛ yen wala dumuni tɛ yen i b'a dɔn hali ni dumuni bɛ yen kɛ u bɛ fa wala u tɛ fa o ye fantanw ka dumuni yɔrɔ de ye nka an ka jamana faamaw b'a kɛ cogo di ni balo dir'u ma sisan ko ka taa a di fantanw ma balo bɛ ta yɔrɔ min ni u faama ninnu kelen balo bɛ d'u ma yɔrɔ min u b'o de jabɔ tuma dɔ la u yɛrɛw ka bolofara minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ka baara de ye balo tilali ye balo bɛ di olu ma nka k'a sɔrɔ u kan ka taa yɔrɔ min jate k'a dɔn jati o ye fantanw ka so de u kan ka don fantanw ka so kɔnɔ k'a lajɛ balo min ko fɔra yala a sera fantanw ma wa n'a ser'u ma hakɛ joli ser'u ma o kɔfɛ fantan hakɛ joli y'a sɔrɔ n'i y'o jate don bɛɛ balo sera a seyɔrɔ la o balo ma se a seyɔrɔ la i n'o don nka o t'an ka faamaw ta ye dɛ mali kɔnɔ foyi ma mali sɛgɛn fo nin kɛbaliya de ye jamana in sɛgɛn u b'a f'i ye sisan ka fɔ nin jamana nin nafolo lahaw ta ye nin de dira sɔrɔdasiw ma k'a san sɔrɔdasiw ka baara minɛnw na nka yala maa bɛ taa sɔrɔdasiw lajɛ kɛlɛda la wa maa bɛ sɔrɔdasiw donfini lajɛ wa a sanna sɔngɔ jumɛn o b'i lajɛ wa mun de sanna ka d'u ma o b'i lajɛ wa yala fɛn min sanna a y'u kana a m'u lakana wa o b'i lajɛ wa o ti kɛ dɛ u b'u dafa lahaw ta nafolo ninnu de la n'i y'o kuma mɛn ka tila k'a ye fɛn min bɛ di jamana finitigiw ma i b'i jigi tigɛ maliko la e k'an ka jamana finitigiw lajɛ bani wari min bɛ minɛ ninnu fɛ sirabada la n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ hali a jaga k'o de bɛ di mali kɛsu kɔnɔ dɔ ko ma ko n'i taara burukina n'i bɛ don n'a y'a sɔrɔ sɛbɛn t'i bolo sisan wali i ka sɛbɛn jɛman kɛ n'a ye kabila donda la
u bɛ jamana ka hakɛ minɛ sɛbɛn u b'o de d'i ma i tɔgɔ bɛ sɛbɛn ye hakɛ min sara wa i bɛ tile joli kɛ ni nin sɛbɛn ye o bɛ d'i ma k'a daminɛ Burukina donda fo k'i bɔ n'i y'o sɛbɛn yira yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ tɛmɛ n'i y'a daminɛ Kayi k'i bɛ taa Sikaso wala e bɛ taa Côte d'Ivoire Mali dugu donda o dugu donda hali ni tuma dɔ la hali ni sɛbɛn b'i bolo n'u ye fiɲɛ dɔɔni ye ka sɛbɛn na i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ finitigi dɔ bɛ dɔ minɛ i la an ka jamana lahalaya bɛ nin cogow de la aw ko jamana ka jɔ ne bɛ Cogɛli ɲininka o Cogɛli Kogala Mayiga kɔni n'i b'a fɛ ka fantanya dɔn k'a kɛlɛla jamana kɔnɔ ko jamana fantanw sɔrɔla k'u bɛ ka yiri i kan ka taa yɔrɔ jumɛn ye nafolo minnu bɛ bɔ k'a bɛ don fantanya kɛlɛli da fɛ i bɛ taa jate minɛ o yɔrɔ la wa e bɛ taa fantanw ka so de k'a lajɛ ni dɔ bɔra fantanw ka fantanya la hakɛ joli bɔra la mun de dir'u ma fantan hakɛ joli dɛmɛna olu de b'a dɔn ni dɔ bɔra gɛlɛya la wala dɔ ma bɔ gɛlɛya la Mali bɛ jate minɛ yɔrɔ min nka n'i y'u ka sɛbɛnw lajɛ bi hali nafolo hakɛ min bɔra Asimu fɛ k'a bɛ taa di fantanw ma Mopti ni Ala y'i ci ka taa déplacer u ɲininka hakɛ joli dira a dira jɔnni ma mun dir'u ma k'o jate ka bɔ Asimu ka dili la faamaw ma ka se fantanw ma n'i y'o furanjɛ lajɛ fɛn caman bɛ folofolo ye dɛ aw ko k'a bɛ jamana dɛmɛ ani kuma mugu ba fɔ hali minnu tɛ journaliste ye olu kɛra journaliste ye yan'an ka dɔ kɛ kuma na o yan'an k'a bɛɛ kɛ kuma ye o munna an tɛ wale dɔ kɛ Abulayi Kanta kabili kelen ne tun tɛ yen dɛ e de y'an ka ciden ye i ko Jelibugu denmisɛnw k'u ye baara dɔw boloda tiɲɛ yɛrɛ la a fɔra fɔ cogo min an t'u lamɛn wa i kana dan nin ma dɛ komi a ko jujɔn n'a nin cogo la tan tile 2 tile 3 t'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ baara in kɛra kɛ cogo min n'a ma kɛ i kana anw fɛ yan i kana fɔ an ye i ye seereya minnu sɔrɔ i tɛ dɔ fɔ an ye Jelibugu denmisɛnw ka wulikajɔ ka ɲɛsin Jelibugu kɔ o labɔli ma maa bɛ se k'a fɔ bi ko tare ka da ka dɛmɛɲɔgɔnw olu b'a la ka sɔrɔ denmisɛnw na Jelibugu denmisɛnw y'a wajibiya u yɛrɛ kan sibiri o sibiri u bɛ se ka taa kɔ in labɔ cogo min na sibiri in na min bɛna juillet kalo tile 31 ma san 2021 u y'u ka laada ni k'a lakile denmisɛnw dɛmɛɲɔgɔn dɔw ye dugutigilakaw ye dugu mɛrilakaw ka taa fara jamana yɛrɛ ka cakɛ bondaw kan minnu ɲɛsilen bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ma seera min sɔrɔla kɛnɛ kan ye Jelibugu dugutigi ale ye min fɔ o filɛ nin ye an kɛ nana denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan an ka dingɛ kɔrɔbɔ nka n y'a sɔrɔ min y'a tiɲɛ k'a ka so jɔ a kɔnɔ a tilara ka dingɛ dɔ bɔ a ka so kɔfɛ o taara fo kaburu la fo kaburu o taara yen ji de woyora sa ka taa don kaburu kɔnɔ a donnen a y'a kogo bin kaburu kogo k'a bin ji bɛ taara kɔnɔ ka tiɲɛni k'a kɔnɔ bon a seginna waati kelen tuguni dɔ y'a kogo jɔ a waati kelen sa min nana ko dɔ wɛrɛ fana bira tuguni an kɔnna ganna ka segin an kɔnna ganna tɛgɛ n'o ma bɔ yen ji ko in ti ɲɛ dɛ denmisɛnninw filɛ u tugula kɔ in na ka kɔnɔbɔ i y'a fɔ n bala a kɛra kɔnɔbɔ da y'u bolo an balimamusow fana u bɛɛ nana bi ka na ɲɛ da kɔ kan k'a ye fɛn min don minisiri nana a taara min ka so bɛ a jɔlenba ye a y'a ye minisiri yɛrɛ ka taa kaburu in fana na a y'a ye o de bɛ k'an kɔnɛ gasi la o bɛ se ka dabila cogo min ji ka taa nɔkɔrɔ. Jelibugu musow tɔgɔ la lase min kɛra an ba fɛ olu filɛ nin ye anw denw de wulila anw balimakɛw de wulila anw mɔdenw de wulila k'a yira dekun bɛ anw ka denbayaw ka Jelibugu kɔnɔ yan ni san nana ni samiyɛ sera anw musow de bɛ obligé a n'an cɛw k'an denw ta ka t'u kalifa komini wɛrɛ la ka da kan ji bɛ ka anw degun an sigida la n'o ye nin kɔdingɛ in kɔnɔna ye kɔ in b'a ta fo Nafaji kulu sanfɛ a bɛ jigin ka na n'a jiginna ka na kɔ gerenna a yɔrɔ bɛ déborder ji bɛ taa kɔrɔn fɛ a bɛ taa tilebi fɛ commune 1 bɛɛ y'i ta sɔrɔ a la a kɔrɔma suru ye fɛn fɛn bɛ tɛmɛ nin sira in fɛ 3e pont Dawolo la ji bɛ don fo mobiliw kɔnɔ ni samiyɛ sera caman b'i ka du bila ka taa luwanse ta walima ka t'i denw kalifa o tuma a tɔ bɛ to cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye so kɔnɔ o tuma an kɔni b'a ɲini anw ye wele da ni anw denw bɔra anw cɛw bɔra anw yɛrɛ musow bi anw ka don ye a bɛ kɛ anw de ye anw denw n'a mɔdenw de b'a tɔɔrɔ kɔnɔ samiyɛ mana se Jelibugu dɔgɔtɔrɔso a bɛ fa dayɔrɔ tɛ yen sigiyɔrɔ tɛ yen a bɛɛ bɛ fa Soso Dabi Ɲɛbɛrɛ a bɛ k'an degun an sigida la o de kama an ko bi ye musow ka don ye anw haminanko belebele ye Jelibugu ka jɛya ye Jelibugu ka sanuya ye commune 1 ka jɛya ye Mali ka sanuya o de y'anw ka haminanko ye o de la anw y'an ka bi journée k'o kɛ o daga bɛ se ka bɔ anw da la cogoya min na anw bɛ se ka balo hɛrɛ kɔnɔ cogoya min na o y'anw ka laɲini ye sigida maire ale ye lase min kɛ
olu filani population yɛrɛ y'a dɔn bi k'a fɔ u jɔyɔrɔba de bɛ baara in na n'u yɛrɛ sera ka dɔ k'a la a bɛ se ka u lafiya commune kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko commune kɔnɔ bi ko jelibugu bɛ se ka inonder a bɛ sɔrɔ sababu dɔ de fɛ a sababu ya a ti yan a bɛ quartier wɛrɛ de la o yɛrɛ de jɔli nana ni kɛ ni problème ye bon n'olu nana dɔn sisan k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ se ka fɛn dɔ kunbɛn pour que u ka population fɛnɛ tanga état fɛnɛ y'u dɛmɛ bi k'a lajɛ k'a fɔ ko ministère de l'assainissement fɛnɛ ye jɔyɔrɔba k'a la ani partenaire caman an yɛrɛ bɛ minnu dɔn minnu fɛnɛ y'u dɛmɛ dogo la minnu y'u dɛmɛ kɛnɛ fɛnɛ kan an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn a bɛɛ commune kungo de ye wa a bɛɛ jelibugu fɛnɛ kungo de ye o de la bi journée panafricaine na u ye musow fɛnɛ wele ka fara u kan vraiment an bɛ musow fo à travers l'arajire k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min fɛnɛ na faso baara ye don bɛɛ kan k'i ɲin don nin baara la ni baaraba in nujuru minɛbaga o ye Seriki Kuyate ye ale ye sira min sɔrɔ k'a fɔ kɔko in kan olu filɛ nin fɛn bɛ tali kɛ jelibugu musow la an b'u fo ka sababu kɛ kalo 2 ani kɔ o kalo 2 ani kɔ jelibugu musow b'a kalama baara min bɛ sen na mais baara in alhamdulillah a bɛ ka nɔbɔ yaasa baara in bɛ se ka dafa fo musow ka fara an kan bon wulikajɔ min filɛ sen na n'an bɛ kunnafonidilaw wele an ka dɔn k'a fɔ ko kunba de b'o la kun jumɛn b'o la o ye ala ka latigɛ kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ ko kɔ in a bɛna dilan mais jɔn ye kɔ tiɲɛ dugudenw de kɔ tiɲɛ donc ni dugudenw yɛrɛ wulila k'a fɔ k'u b'a dilan u kolo la e ka ala ka latigɛ kɔnɔ fanga sɔrɔla min bɛna fɔ k'a bɛ kɔ dilan donc ni nin baara bɛ ka kɛ musow yɛrɛ fɛ k'a kɛ anw cɛw yɛrɛ fɛ an minnu ye kɔ in nɔgɔ parce que fɛn caman b'a kɔnɔ o bɛɛ ye anw yɛrɛ ka bololafɛnw ye anw ka jate la nin wulikajɔ min bɛ ka k'an fɛ samedi o samedi n'an bɛ kunnafonidilaw wele wulikajɔ in bɛ don min minɛn kɔnɔ o ye sensibilisation de n'o ye ka mɔgɔw ladɔnniya anw kan ka se ka waleya jumɛn matarafa min b'a to an kana bila ni ɲɔgɔn gɛlɛya kɔnɔ an balimaw ni mɔgɔ min ko Orange Mali a ko jujɔna mɔgɔ minnu ɲɛna Mali tun ye tuma min na sotelman kelen de tun ye Mali telefɔni ci cakɛbondaso ye Alpha tun bɛ fanga na waati min tun ye kɛnyɛrɛ ye cakɛbondaso dɔ dayɛlɛ ko Icatel o dayɛlɛla tuma min Mali ma feere wɛrɛ sɔrɔ fo k'o cakɛbondaso in Icatel feere Senegalikaw de laban ye o cakɛbondaso in san wa Faransi fana laban nana o fana san Senegali bolo o de y'a kɛ n'i ye Orange Mali lajɛ a ɲɛmɔgɔ kumaba dɔw minnu y'a kolatigɛla gwɛrɛgwɛrɛw ye i b'a sɔrɔ o ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye o tɛ malidenw ye nka bɛɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ Orange Mali nana Mali kɔnɔ yan a kɔni nana ni telefɔni labilali ye telefɔni tun ye faamafɛn ye a tun sɔngɔ ka gɛlɛn ka se hakɛ dɔ ma puce kelen a bɛ daminɛ waati min a ka ca ni 60,000 ye dɔrɔmɛ joli bɛ puce sɔrɔ bɛ cikɛlaw bagangɛnnaw bololabaarakɛlaw aw b'o dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan hali n'a sɔrɔ kɛ kuma dɔw b'a jira k'a fɔ ni an lamini jamana ninnu lajɛ i n'a fɔ Senegali i n'a fɔ Côte d'Ivoire Orange bɛ baara kɛ ye kɛcogo minnu na nɔgɔya min bolo dalen don olu ye tuma dɔ la ko nɔgɔya bolo dalen tɛ anw ye Orange Money yɛrɛ filɛ dɔw b'a fɔ k'a fɔ Senegali a ta da ka nɔgɔ ni Mali ta ye Orange kɔni i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a ma f'a ka baara kɛcogo man ɲi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Orange Mali a ka baara kɛcogo ani u sɛnɛ ka teli ka se hakɛ min ma Ablaye Kanta i tɛ fɛn fɔ an ye an bɛ min faamu yaasa k'i ka musakaw sɔrɔ nɔgɔya la a sira dɔ ye Orange Money ye Orange Money baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnna n'u ka jɛkulu le Amarsɛri ye ninnu ye wele bila kunnafonidilaw ma kari in na kari min ni a bɛnna o to kalo tile fɔlɔ ma san 2021 Kalabankura k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ olu kan u ka baara in na a barika bonyanen don kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na k'u bɛna baara bila kɛ Orange Money ta fan ka daminɛ tarata ni ka taa bila alamisa don nka baaraw bɛ nun don u fɛ kokura juma don o b'a jira k'a fɔ tarata araba alamisa o bɛ kɛ Orange Money tɛ labaara Mali kɔnɔ nka juma don u bɛ sigi ka baaraw kɛ sera min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu de filɛ nin ne tɔgɔ ye Modibo Sila ne ye Amarsɛri vice président ye bon an ka wulada na sigi la o ye ka kunnafonidilaw wele ka laseliku ye laseli min bɛ gɛlɛya min b'an kan nin wagati in na n'o ye an ni Orange Money ani Orange Mali cɛ gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Orange Money commission ye komi a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na Orange ye cakɛda ye cakɛda min cakɛda dunan ye an ka jamana kɔnɔ c'est à dire a bɔra jamana wɛrɛ de la ka na yan donc ni a nana a kan ka baara di jamana kɔnɔdenw ma o yɛrɛ ye cakɛda sigili jamana kɔnɔ o y'a sariya dɔw ye donc o baara ditɔla anw ma certes Orange Money 2008 a daminɛla Orange bɛ don an kan a bɛ buru d'an ma a bɛ café d'an ma n'o ye k'an nɛgɛ an ka se k'u ka minɛn
cari an ka se u ka mina promotion kɛ n'o ye k'a yira jamakɔnɔdenw na an ka se u ka mina feere n'o ye k'a lakodija jamakɔnɔdenw ye sabula wagati la u nana réseau wɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ n'o ye Malitel ye donc togo di produit mina in bɛ se ka taga togo di dɔw donna an kan su ni tile u b'an kan ala y'a kɛ an ye baara kɛ su ni tile fiɲɛ b'an kan gɔngɔ b'an kan an tɛ sigi ka se ka produit lakodɔn lakodɔnnen sisan ka daminɛ 2008 ka na bila fɔ 2019 la Orange ye yɛlɛmaba don baara in nafa sɔrɔ sira la n'an b'a fɔ o ma k'a tɔnɔ sabula fɛn in mɔgɔ m'a faamuya u ye misalila 100 sara la Orange tun bɛ a daminɛ wagati la Orange tun bɛ 80 a tun b'o tila di anw n'an ka patron ma n'o ye master ye sabula fɛn in tilalen don chaîne de distribution n'o ye feere yɛrɛ sira ye a tilalen don ka taa tilayɔrɔma 2 ɲɔgɔnna na bon Orange Mali ale minɛntigi ale tɛ compter a la master bɛ n'o ye partenaire direct ye n'o ye Orange yɛrɛ cakɛɲɔgɔn fɔlɔfɔlɔ ye donc olu de bɛ minɛn nabɔ ka minɛn lase anw ma 100 sara la 80 bɛ tila anw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ donc Orange yɛrɛ tun b'a tɔ ta o kɛra k'a daminɛ 2008 baara daminɛ wagati min na o y'a sɔrɔ baara nafa ma bonya maintenant sisan baara nafa nana bonya k'a daminɛ 2019 la depuis 2018 fo ka na se an filɛ waati min na komi sisan su mana ko n'an y'an da ni dugu jɛra n'an wulila an b'a sɔrɔ Orange y'an ka tɔnɔ k'a sago ye a t'an ɲininka an bɛ fɛ ka nin ko in kɛ tan tɔ aw hakilina ye jumɛn ye o t'a la donc min mu Orange dɔrɔn olu bɛ baara kɛ n'o ye 2019 kana bila 2020 na Orange ye an ka tilali sira kan 100 sara la Orange ye 50 bila a yɛrɛ kun fɔlɔ donc a tɔ 50 o bɛ tila anw ni an baarakɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'an ka patron ye donc o tilali la an ka patron bɛ 15 ta anw bɛ 35 ta donc an ye baara kɛ ten n'o ye 0,35 o kɔfɛ an filɛ min yɛrɛ kɛnɛ kan nin min yɛrɛ kɛra tigɛli yɛrɛ fo ka n'u tɛna anw yɛrɛ nin tigɛ o de kɛra laban in ye Orange yɛrɛ kelen 100 sara la a bɛ 65 ta anw baaraɲɔgɔnw olu bɛ 10 ta anw bɛ 25 ta bon yanni an ka se an ye fɛn minnu bolo da pour ka gɛlɛyaw kɛlɛ d'abord an wulila ka se Orange Mali ma sabula mɔgɔ ni a ye ko kɛ hali n'a ma sari la a kɛ wagati ni e yɛrɛ min ni hakili b'i la donc i bɛ s'a ma fɔlɔ bon i ye nin waleya in kɛ i y'a kɛ ka da kun min kan ale ni i y'a kɛ munna i y'a kɛ donc an ser'u ma siɲɛ 2 n'o ye le 5 ye nin kalo in tile 5 ale nin kalo in tile 15 an ser'u ma a sigi fɔlɔ la an n'u ka Orange Money directrice an n'o de ye ɲɔgɔn ye filanan an n'u ka Orange Mali yɛrɛ DG directeur général an n'o ye ɲɔgɔn ye u ye jumɛn sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna u ko an ma ko concurrent de bɛ ka na olu la n'o ye réseau wɛrɛ bɛ ka na Mali la il faut que maliyɛnw ka nin jateminɛ réseau wɛrɛ bɛ ka na Mali la donc olu bɛ ka o réseau in nali de ɲɛsigi o ye jumɛn ye n'o nana o bɛna nɔgɔya o bɛna maliyɛnw sago kɛ o kama f'olu ka baaraw de kɛ baara min bɛ kɛ sababu ye ka se k'o nali kunbɛn o baara de na kɛ o waleya de na kɛ sababu ye ka anw ka commission k'o tigɛ fɛn tɛ b'olu ka sɔrɔ la dɛ mais dɔw b'anw de ka sɔrɔ la u ye fɔlɔ kɛ fɔlɔ in ni u ye dɔ bɔ commission na terrain kan mais en réalité min bɔra commission na terrain kan ale ni min bɔra anw ka commission na et frais d'éditeur la je vous prie frais d'éditeur la min bɔra la terrain kan n'u bɛ ka publicité kɛ k'a fɔ médiaw la k'a fɔ ko Orange Money nɔgɔyara bɛɛ bɛ se k'i ka wari bila Orange Money na Orange ye dɔ bɔ a ka fɛɛrɛw la ka sɔrɔ nkalon don a ye min bɔ commission na o ma bɔ fɛɛrɛ la il faut que maliyɛnw k'o de dɔn komi o wagati kɛra an ma kuma an y'a to ten tɔ sabula u ye fɛn dɔ kɛ fɛn min bɛ kɛ sababu ye tubabuw ka fɛɛrɛ don u bɛna an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na n'an ko an bɛ wuli o wagati la k'an ka commission kɛlɛ kɛ donc i bɛna ye u bɛna jumɛn fɔ ko an ye dɔ de bɔ jamana kɔnɔdenw ka bɔta la Orange Money fɛɛrɛ sababuya la k'a sɔrɔ u ye min bɔ commission na o ka ca siɲɛ 2 ka tɛmɛ u ye min bɔ frais de retrait la sur le terrain sabanan min nana kɛ o de nana kɛ le 1er juillet ni kalo in tile fɔlɔ u nana sɔgɔmada fɛ an wulila dɔrɔn an y'a sɔrɔ au lieu de 35% et 0,35 an ka commission nana 0,25% na u ma fɛn bɔ population ka commission na or que olu y'a fɔ anw ɲɛna n'u ka lajɛ la k'a fɔ f'olu ka dɔ de bɔ fɛɛrɛ la sabula réseau min bɛ nalen n'o nana u bɛna dɔ bɔ fɛɛrɛ la a bɛ komi n'o nana u bɛna maliyɛnw sago kɛ donc yan'o ka na f'olu ko o nali labɛn bon o nali labɛntɔ la o de nana kɛ dɔ tɛ b'olu ka sɔrɔ la dɛ mais dɔ bɔ anw ka sɔrɔ la maliyɛnw ka fɛn dɔ faamuya nin ko in ye maliyɛn den kɛlɛ de ye maliyɛn den bɛɛ de kelen Orange nana Orange bɛ taa k'an to ɲɔgɔn kan maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ c'est-à-dire ni mɔgɔ sara terrain kan a fɔra ko dɔ ka saki minɛla la k'a to baara la waleya kɛbaga jugu sababuya la maliyɛn de don ale halala wari de don Orange ka miskala zarati a tɛ terrain kan ka baara kɛ ni fɛn ye fo maliyɛnw k'o dɔn sabula n'an bɛ taa an b'a fɔ u b'a fɔ anw ye Orange ka baarakɛlaw ye Orange b'a kɛ tan certes Orange est énormément riche mais Orange n'a même 1 centime bamanankan na Orange ka dɔrɔmɛ 1 tɛ terrain kan min bɛ ka baara kɛ ni ko in ye maliyɛn denw de ka wari bɛ terrain kan dɔ cɛ de ka wari bɛ terrain kan dɔ balimakɛ de ka wari bɛ terrain kan dɔ balimadenkɛ de ka wari bɛ terrain kan wa ni mairie sigira wari nɔfɛ n'i ka wari taara Orange t'a kala don a ɲini ka bɛn n'a ye n'i filila ka début kɛ mɔgɔ kun début mun tɛ
i ka laɲini ye erreur de transfert n'o ye fili bolo ma ye i bɛ Orange Mali wele e min bɛ baara la i localiselen don i dɔnnen don i ka pièces b'u bolo yen n'i k'u ma k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka wari in nasegin tu as 1000 problèmes degun dan de don u b'a fɔ tile 45 i ka taga poliso la ka taa réquisition ta patati patata e bɛ t'o la intéressé bɛ taa ka taa wari bɔ o b'i k'i mago sa munna a b'o kɛ munna a bɛ sumaya réclamation kɛli la n'o ye n'an filila ka se k'an ka wariw lasegin a ma munna a bɛ sumaya parce que a ka fɛn t'a la a ka wari tɛ yen donc o kama a b'a k'a sago la a ka d'a ye cogo min na sabula u yɛrɛ delila k'o fɔ anw ɲɛna ko zon fana y'olu ka client ye donc o b'a yira k'a fɔ ko Orange yɛrɛ bɛ ka zon yɛrɛ dɛmɛ tiɲɛni na donc anw bɛ yan bi an ye nin kɛ juste pour que ka an ka baara sauvegarder n'o ye k'an ka baara makaran ne yɛrɛ mun filɛ ka kuma nin ye moi je suis juriste de formation j'ai ma maîtrise c'est-à-dire ne ye kalan kɛ ka tila mais n bɛ taa mun baara kɛ bɛɛ bɛ jamana in baarako kalama yanni n ka tila n sera ka nin baara in sɔrɔ ka n don a kɔnɔna la a kɛra sababu ɲuman ye n ma taa baara ɲini fan si fɛ n ma kɛ chargé ka bila n ma kɛ donni ye ka bila jamana kunna donc n ye n yɛrɛ wuli n yɛrɛ ye ka baara kɛ n yɛrɛ ye ka denbaya ta o la n bɛ ka balo o la n'a fɔra tileganbilen fɛ ko Orange bɛ na ka na o nafa bɛɛ ta ka bɔ yen maliyɛnw a b'a lajɛ nin tɛ k'a fɔ ko jɛkulu damadɔni farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn ko ka mankan kɛ nafako la nin ye maliyɛn bɛɛ ka kɛlɛ de ye bɛɛ b'a kalama jamana in kɔnɔ Orange bɛ bɔ ni miliyari min ye jamana in kɔnɔ Orange ka dɔrɔmɛ tɛ si Mali kɔnɔ maliyɛnw f'a k'o dɔn a bɛ na cogo min na a bɛ bɔ n'a ye ten tɔni maliyɛn bɛɛ ka fara an kan n b'a la o n t'a la o n bɛ Orange Money kɛ o n tɛ Orange Money kɛ o n ka mɔgɔ t'a kɛ o n'i y'a mɛn i sen tɛ basakɛlɛ la ani tasuma ma yɛlɛ i ka bugu la vraiment an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn den ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ u k'an dɛmɛ ni kɛlɛ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali mɔgɔ minnu bɛ taa Orange Money opération kɛ a tɛ dan Orange Money yɛrɛ kɛbagaw dɔrɔn ma dɛ mɔgɔ minnu bɛ taa Orange Money yɛrɛ opération kɛ bɛɛ ka Orange Money k'a to ni tile saba gɛrɛ na gɛrɛ min fɔ ni mɔgɔ b'i ka wari ci ma a fɔ k'a wari ci ma réseau wɛrɛ fɛ i bɛ se ka wari sɔrɔ sira minnu fɛ bɛɛ ka Orange Money k'a to yen u k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ jamana dɔ de kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu ni c'est-à-dire u n'olu baaraɲɔgɔn dɔw de b'u la parce que Orange yɛrɛ y'o de fɔ u y'o fɔ an na n'u ka sigi dɔ la ko Orange ye terrain de ni terrain wulila i bɛ boli ka don a kɔnɔ de ou bien a bɛ taa k'i to ne balimaw ni vraiment ni nin ye mɔgɔ baaraɲɔgɔn ye ou bien ni mɔgɔ baaraɲɔgɔn o jaabi b'aw yɛrɛ bolo Orange ye terrain de donc Orange ka hakilina o tɛ falen n'olu ye min fɔ olu b'o de kɛ u ka sɔrɔ dɔrɔn san o san Orange bɛ directeur yɛlɛma n'a ye directeur yɛlɛma directeur min bɛ na ni o bɛ se ka na misali la n'u bɛ miliyɔn kelen de sɔrɔ kalo la directeur ka se ka na 4000 fara miliyɔn kelen kan dɔrɔn u bɛ na o directeur kura ye u b'o waleya u bɛ ko sugu bɛɛ pour que ka se ka dɔ fara sɔrɔ kan ka dɔ bɔ dépense la bɛɛ dun b'a kalama baara société kɔnɔna la n'i ye dɔ fara sɔrɔ kan k'i bɛ dɔ bɔ dépense la i bɛ dɔ de bɔ baarakɛla la donc ni dɔ bɔra baarakɛla la o dɔ de fara chômage kan o y'a sɔrɔ a bɛ taa fɔ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna n'o ye faamaw ye an bɛ sinsin ka wele mandat minnu fana ma u bɛ taa fɔ olu ɲɛna k'a fɔ ko Orange bɛ ka emploi créer Orange bɛ ka emploi créer Orange bɛ ka participer c'est-à-dire gouvernement ka projet d'emploi la ne balimaw u bɛ ka baara min tiɲɛ o de ka ca siɲɛ 10 ka tɛmɛ u bɛ ka baara min kelen o misali suru m'o d'aw ma Orange bɛ taa a bɛ mɔgɔ damadɔni ta dɔrɔn k'u bɛ t'o don INPS la u bɛ t'o don AMO la u bɛ taa baga an ka clients ma butigitigiw u bɛ butigitigiw don AMO la a t'a ɲɛdɔn fɛn min don juste ka se ka enregistrer dɔrɔn ka papier kɛ ka taa yira état la k'a fɔ ko non olu ye baara di ma ka sɔrɔ ma baara d'a ma dɛ u y'a coro de donc vraiment an bɛ wele kan mɛn di bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma u k'an dɛmɛ kɛlɛ in na kɛlɛ in ye maliyɛn den kɛlɛ de ye kɛlɛ in ye jamana fasoden ɲuman kɛlɛ de ye jamana min yɔrɔ min na bi gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la n'a fɔra ko ka mɔgɔ ba hirika mɔgɔ miliyɔn hirika ka baara fana ka ban tiɲɛ o ka taa fara sokɔnɔsigibaw fana ka tuguni ne baw ne faw ne balimaw balimakɛw ni balimamuso a y'a sigi a ka lajɛ n'a sɔrɔ ni ko don ko min ye ko bɛnta ye ou bien ni ko bɛnta tɛ o jaabi bɛ bɛɛ lajɛlen bolo vraiment ni ne tun ye an ka sigi kun ye n'o ye point de presse ye ka se ka kunnafonidilaw wele sɛbɛnnikɛlaw jatigiw ale ni minnu b'a kɛ réseau sanfɛla fɛ ka se ka an dɛmɛ i komi u y'an dɛmɛ kunun cogo min na k'an ka kunnafoniya caro an balimaw yɛlɛma ye politikitɔn ye politikitɔn bɛ yen ni ko ne Jose Traore ka danfara don yɛlɛma ni tɔn tɔw cɛ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye bi an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi yɛlɛma kuntigiba tɛ Musa Mara ye u ka tɔn bolofara u ka tɔn yɛrɛ ye hakilina minnu ta maa kelen tɛ se ka to tɔn ɲɛmɔgɔya la kudayi ni bada ni e tɛ yen maa wɛrɛ tɛ se ka kɛ tɔnkuntigi ye falenni fanga na ka mɔgɔ dɔ bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye ni bɛɛ y'a tun sigira o kan ɲantuma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ coup d'état ko a fanga bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔ kelen n'ale tɛ maa wɛrɛ tɛ sɔrɔ tɔn kɔnɔna na fɔ ale ka sa don min o ye fɛn min a kɛlen don ka tɔn caman gɛlɛya don a tɔn kɔnɔ bi yɛlɛma dun ye tɔn min olu yɛrɛw ka fɔcogo la yɛlɛma tɔndenw olu ye tɔn ka jɔn de ye tɔn tɛ olu ka jɔn ye olu ye malidenw ka jɔn de ye malidenw tɛ olu ka jɔn ye tɔn yɛrɛ mara sɔrɔ minnu bɛ k'a kɔnɔna na a bɛ kɛ ni jɛlenya de ye o politiki tɔn n'o ye yɛlɛma ye dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen k'u ye kɛnɛ kura dɔ sigi don min na Musa Mara a tun bɛ kanbɔ wasadenya nɔfɛ aw hakili b'a la an delila ka baro dɔ sigi o baro in a y'a jira k'a fɔ n'ale kɛra wasaden ye ani a dɔgɔnin
n'o ye Assane Sidibe u mana wari min sɔrɔ wasadenya la k'u b'o wari fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛsɛbaatɔ minnu be yen n'u galabu ka kɛnɛ nga u ka mafiyɛnya kun ye fɛn min ye i tɛ se ka manakun sɔrɔ ka baara k'i yɛrɛ ye Bamakɔ sigida 4 na denmisɛnw ka tɔn musow ka tɔn ka olu dɛmɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min baara in daminɛna u fɛ nka u ma bɔ tɛnɛnna ka kari sɔrɔ minnu tun ye wasaden n'o ye Musa Mara ni Assane Sidibe olu ka wasadenya bɔ jɔra nka u tun ye layidu min ta a nana kɛ u ye sabu ɲumanw sɔrɔ Rajal tun b'a kɛnɛ kan a ye seereya minnu sɔrɔ ne ko Rajal yala kɛnɛ in sigi kun tun ye jumɛn ye ni Zeyina ta ye kɔrɔlen ta si ye waa ninnu ye hakilikuraw de tale ye Jose ladala ko min ni parti yɛlɛma kelen bɛ ka ta ka dɛmɛ don sigida 4nan sifinnakaw ma baara in tun bɛ kɛ kalo o kalo wasadenw fɛ minnu ko u bɛ jɛ u ka sara kɔ ka di u ka sigida denw ma nka sisan kalo 3 o kalo 3 de baara in bɛ kɛ nka o b'a to association jɛkulu caman bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ sɔrɔ sibiri tɛmɛnen association min tun bɛ yen o bɛ taa jɔ association 18 ɲɔgɔn na ka bɔ sigida 4nan quartier 8 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye kasabi sɔrɔ ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ baara ninnu na kɛnɛ in a ɲɛmaya tun bɛ Musa Mara fo ka se Assane Sidibe n'olu 2 de tun kɛra wasaden ye kalata min kɛra san 2000 ni san 20 an y'a daminɛ ni Musa Mara ye o kɔrɔfɔ ninnu o de filɛ nin ye an bɛ aw bɛɛ fo kuma la surunyara maa fɛn fɛn kɛra sababu ye bi don in ka kɛ an bɛɛ ɲɛna bi don in ka sabati minnu bɛ musaka bugu wari bugu ka don nin financement in na an bolo fo honorable Assane an kɔrɔkɛ Boubacar Sidiki Sangare Banque Ouest Africaine de Développement n'o ye banque ye min bɛ fɛ ka an dɛmɛ mairie sababu la k'a ye baara min kɛra baara in nafa yɛrɛ la commune kɔnɔna la denmisɛnw bɛ baara sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka commune kɔnɔna jiya ka gɛlɛya dɔ bɔ gɛlɛya la commune kɔnɔ ka olu fo ka APEJ fo comité de sélection minnu b'a baara la u dɔw bɛ kɛnɛ kan yan k'u bɛɛ fo parce que ni olu tɛ an filɛ kɛnɛ min kan a tɛna se ka kɛ bon aw fɛn fɛn nana fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la journalistes an b'aw bɛɛ fo an ka nin baara in anw y'a tu tigɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a kɔnɔ bi a ka d'an ye a ka kɛ misali ɲuman ye commune wɛrɛw ni Bamakɔ Mali cercle wɛrɛw dɔwɛrɛ tɛ ɲɛmaaw k'u kɔfilɛ ɲɛmaaw kana gouvernement ma kɔnɔ ou bien kana jamana dɛmɛbagaw ma kɔnɔ mais u yɛrɛ kelen kelen bɛ se ka min kɛ u k'o kɛ je pense que o sira de don wa sira kan sira min fɛnɛ jamana joli fɔlɔ ye sira min ye n'o ye denmisɛnw ka baarako ye foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ ni denmisɛnw ka baarako ma sabati kosɛbɛ hali terrorisme ko ma an b'a kuma la n'i ye baaratanya bɔ a la a tɔ b'i dɛ donc ka denmisɛnw dɛmɛ ka musow dɛmɛ u ka su yɛrɛ kɔrɔ u ka kɛ sababu ye k'i ka hɛrɛ sɔrɔ o sira de ye nin donc an bɛ maa fɛn fɛn ye baara in bila sen kan ani ka baara in nɔgɔya an bolo an b'a bɛɛ fo an bɛna min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 63 de kɛra sababu ye ka financement in sɔrɔ bi o maa 63 sini ma sinikɛnɛ ma nin baara in ka don ba la a tɛnkunnen bɛ aw de la gulonlen bɛ aw de la dɛmɛ min bɛna kɛ aw ye ni aw y'a aw janto a la ka baara kala a ka bugun a ka kɛ sababu ye maaw ka baara sɔrɔ aw fana ka kɛ sababu ye ka baara di maa wɛrɛw ma o de bɛna anw ka nin baara in don ba la ani maa minnu bɛ dɛmɛ k'a kɔnɔ o de bɛ olu encourager k'a ye u ka baara nafa yɛrɛ la k'i ma nafa yɛrɛ la jamana ma donc an b'a ɲini aw fɛ a y'aw janto dɛmɛ ninnu na aw ka baara kɛ comité de gestion minnu bɛ sugandili kɛ an y'a f'u ye n ko siɲɛ wɛrɛ ta n'o bɛna kɛ kalo damadɔ bi kɔfɛ o kɛnɛ in kan a ka di n ye u ka filimu dɔ yira an na reportage maa 63 in financement dira minnu ma a kɛra cogoya di u bolo dɔw y'a sɔrɔ nin y'a san kelen baara kɛra la u ye baara di maa wɛrɛw ma wa ou bien u y'a minɛ dɔrɔn k'a d'u da a ka ɲɛfɔ an ɲɛna o de fɛnɛ b'a to an ka baara in an bɛ se ka an disi gosi n'a ye sinon an bɛ kɛnɛ min kan dɔrɔn an bɛ wari di de an bɛ wari di mais mun kɛra wari la kɔfɛ o kibaruya tɛ ka di an ma siɲɛ wɛrɛ ta o kibaruya ka d'an ma a ɲɛna o a ma ɲɛ a ka d'an ma parce que o fɛnɛ de ye jamana jɔli ye n'a fɔra k'a bɛɛ tiɲɛna de fɛnɛ a ka fɔ an ɲɛna o ka ɲi o b'a to an k'a dɔn kow bɛ cogoya min na an b'a la kelen cogoya di ni fiɲɛ yera la ainsi de suite donc comité a y'aw jija ka baara ko kan
pour que siɲɛ wɛrɛ o kɛnɛ o ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ o la. Donc vraiment an bɛ aw bɛɛ fo minnu bɛna dɛmɛ sɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye Ala ka kɛ u nafalan ye, Ala ka kɛ u ka duw nafalan ye, Ala ka kɛ jamana nafalan ye. Minnu b'a baara la Ala k'u bolo bɛɛ a baara la. Ala ka ni ɲɔgɔnna kɛnɛw caya, Ala ka ni ɲɔgɔnna kɛnɛw caya jamana kɔnɔ. Aw bɛɛ ni ce, Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Merci bien. Jose ni tun ye Musa Mara ye o tɛmɛnen kɔfɛ Hassan Sidibe fana bi n'ale ye CNT kɔnɔmɔgɔ ye a fana ye parti yɛlɛma ɲɛmaaba ye bi sigida 4nan kɔnɔ an ye kuma tɛngu a fana la hakilina minnu bɛ Hassan Sidibe la o kɔrɔfɔ ninnu de filɛ nin ye. Hassan i ni sɔgɔma. Aba Rasijal. Aw ye dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye sɔgɔmada in na tuguni parti yɛlɛma jabala la bita in bilala hukumu jumɛn kɔnɔ. Bita in ye n b'aw fo Rasijal ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bita in ti dɔwɛrɛ ye bita in ye a siɲɛ 6nan de an bɛ chèque di an y'a décidé depuis mandat passé k'a fɔ ko ni an kɛra député ye an b'an ka salaire an ka saraw bila kɛsu dɔ kɔnɔ min bɛ denmisɛnw ni musow ka projet misɛnninw financer. Ala nana n'a ka n'a ye assemblée cira Ala y'an dɛmɛ an ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ min ko a b'an dɛmɛ Ala nana n'a ka n'a ye tugun ne yɛrɛ kɛra CNT membre ye. Donc n y'a décidé tuguni n ko n b'o wari kelen n ka sara kelen bila kɛsu kɔnɔ donc an b'o de la bi Ala barika la an ye mɔgɔ 18 financer bi n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan depuis fond in dayɛlɛnna an bɛ mɔgɔ 63 de la an ye minnu financer. An y'a mɛn k'a fɔ banque dɔw fana bɛ yen n'o ye BOAD k'o bɛ fɛ ka dɛmɛ dɔw ma a bɛna kɛ sira jumɛn na an ye mairie fana tɔgɔ mɛn kɛnɛ kan dɛ. Awɔ au fait an ye kibaruya sɔrɔ BOAD b'a fɛ ka décider ka fond in dɛmɛ mairie ka sira fɛ mairie fana y'an dɛmɛ ka fond in ko ladɔn donc partenaire fɔlɔ min yɛrɛ sɔrɔ la o y'ale BOAD vraiment an contannen don BOAD ko k'a b'a fɛ ka an dɛmɛ ka wari dɔ kɛ kɛsi in kɔnɔ pour que an ka se ka mɔgɔ caman dɛmɛ et que u contanna fond in kɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ u ka ni ɲɔgɔn ye politicien k'a ka wari bila jamanadenw ka bolo kan. Kɔrɔfɔ laban b'i fɛ yan. Kɔrɔfɔ laban min bɛ commune fo parce que commune in de dara n na k'an kɛ député an ko ladɔnna commune in de fɛ donc n b'u fo k'u wale ɲuman dɔn u ka danaya u bɛ se k'a sabati an ka jɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an ka politiki ɲuman kɛ pour que jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que Ala ye fɛn bɛɛ di jamana in ma mais je pense que jamana politiciens de m'a kɛ ka ɲɛ bon Ala kana an kolo ɲɔgɔn ye. An b'i fo i ni ce. Merci beaucoup. An bɔlen nin bɛɛ de la minnu ye nin dɛmɛ in sɔrɔ n'o ye bénéficiaires ye an ka ɲininkali sera an balimamusow fana ma an k'u fana lamɛn bani. Bɛɛ lajɛlen ma lawuli biro kɔnɔ sigi kama dɔw bɛ yen nɔ se t'u ye dabali t'u ye o bɛ bololabaaraw kɛ mais moyen t'u ye ka se k'o financer yɛlɛma ye hakili ɲuman min sɔrɔ n'a bɛ donbolo kɛ an ye an ka se k'an ka entreprise financer vraiment a diyara an ye n'i y'a jateminɛ du kɔnɔna ko bɛɛ baselen bɛ muso kan ni se t'i ye se tɛ dutigi ye a ka gɛlɛn mais i bɛ jagomisɛnnin min kɛ ni wari fana t'i bolo k'a fɔ financer a ma nɔgɔn n'i ye nin sɔrɔ nin cogoya la i bɛ se ka baara kɛ a la fo ka se ka mɔgɔ wɛrɛw employer donc a bɛ kɛ e baara yɔrɔ dayɛlɛ non seulement kɛ yɛrɛ baara yɔrɔ e bɛ dɔ k'a la i bɛ fɛn sɔrɔ a b'i nafa i bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛw fana employer donc o bɛ se ka dɔ bɔ hali denmisɛnninw ka tunganfɛ t'a la yɛlɛma mɔgɔw ka dɔ fara nin hakilila kan hali sisan parce que u ka baara in bɛ k'a kɛ tilenya de kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ u ma jateminɛ ko fo ko yɛlɛma mɔgɔw dɔrɔn u ma jateminɛ ko denmisɛnnin dɔrɔn u ma jateminɛ ko fɛnɛ nin baaraden dɔrɔn baara fɛn fɛn gɛrɛ fɛn fɛn n'i b'a kɛ n'o ye bolominɛ fɛn ye u b'a jateminɛ ni y'i ka projet ye u b'a fɛsɛfɛsɛ ni sɔrɔ da b'a la dɔrɔn u b'a financer donc o min ye nin ye o ye tilenya baara de ye donc n bɛ a ɲini u fɛ u ka dɔ fara o kan et puis fɛnɛ partenaire minnu fana bɛ k'u appuyer u ka dɔ fara o kan pour que fɔ in a kana dan commune 4 dɔrɔn ma don dɔ a ka walankatan ka se Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma min bɛ ne bolo k'a fɔ u ka taa u ye wari in sɔrɔ u y'a ɲini hakilila min ye u kana kɛ hakilila wɛrɛ ye u k'a don o da fɛ ka baara kɛ fo mɔgɔ wɛrɛ fana ka b'u nu ma. I tɔgɔ di? Ne tɔgɔ Lala Kulibali. E ye fɛn sɔrɔ a kɛra cogo di aw ye postulé cogo di ka nin sɔrɔ? Bon anw ye a ko mɛn k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ ka dɛmɛ don mɔgɔw la commune 4 kɔnɔ walasa muso minnu bɛ yen nɔ ni dɔ kɛ ka d'u ye ni fɛn t'u bolo u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye n'i y'a mɛn i bɛ dɔ kɛ o ka sɔrɔ dɔ b'i kun de
ya mɔgɔw ka kuma don ko wari de bɛ wari ɲini bon dɛmɛ in kɔni vraiment an y'a bénéficier a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ ya nin b'a to hali mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ n'i yɛrɛ sera k'i yɛrɛ dɛmɛ i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ hali du kɔnɔna la donc yɛlɛma bɛ ka baara min kɛ nin ye communication kɔnɔna la nin ye exemplaire ɲɛnamaba de ye bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka exemple ta yɛlɛma ka baara in kan n'o kɛra an ka denmisɛnninw bɛ chômage min na gɛrɛnsigi min bɛ yen nɔ surtout n'i ye communication ta jikɔrɔ ni yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnya la a baarakɛbali de ka ca denmisɛnninw bɛ yen nɔ u tɛ fɛn na u sigilen bɛ suma mana sera u bɛ yɛlɛma donc an b'a ɲini yɛlɛma fɛ hali bi u bɛ baara min na baara in ala ka kɛ ɲɛtaga ye ala ka kɛ ɲɛtaga ye ni ala sɔnna ma wari in bɛ don o da fɛ ni ala sɔnna ma a bɛ don o da fɛ sabula ni mɔgɔ y'i dɛmɛ a ka k'i yɛrɛ fɛnɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ voilà lala Aïcha Kulibali madame Konate. An balimaw lahalaya min bɛ jamana kɔnɔ kɔni an ye dɔ fɔ o la nka komi a bɛ tile saba bɔ bi an bɛ Kucala n'an nana Kucala aw minnu ye lamɛnbaaw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka ca ala fɛ aw sigin bɛ ka fɛn dɔ makɔnɔ Kucala kibaruyaw la o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi o ye a dɔnna de ka fɔ Mali kɔnɔ yan bi n'i ye Kucala mara ta maa o maa bɛ yen k'e ko nin ye sɛnɛkɛla ye sɛnɛ nafa a tɔnɔ ye fɛn min ye Mali in kɔnɔ yan hɛrɛ min bɛ sɛnɛko la wa o tɛ sɛnɛko yɛrɛ dɔrɔn ye koyi fɛn o fɛn bɛ yen n'a sirilen don sɛnɛ la sabu karamɔgɔ Denba delila k'a fɔ n ye k'a fɔ fɛn damadama bɛ yen olu tɛ taa ɲɔgɔn kɔ o dɔ ye jumɛn ye o ye sɛnɛfɛnw olu tɔnɔ sirabɔw i n'a fɔ sumanw bayɛlɛmali ne sera Denba fɛ nin furancɛ in kɔnɔna na n y'a ye k'a fɔ zira kelen min n'a b'an ka kungo kɔnɔ zira mugu o y'a dama fɛn wɛrɛ ye nka zira kolo min bi bɔ o kolo min n'a bi fili dɛ o zira kolo in o tulu bɛ Denba fɛ yen ne nana sɔrɔ a bɛ zira tulu bɔ ne ko Denba nin ye mun ye a ko zira tulu ne ko zira tulu ko zira tulu ne ko ne ma min faamu Kucala ye cikɛyɔrɔ ye kɔɔri tun bi ci kɛ anw fɛ yan Kucala jomɔw n'a fɔ Jose yɛrɛ kɛra Kucalaka ye wa ne kɔni kɛra Kucalaka ye ka sabu kɛ Denba de ye sabu ne k'a dɔn k'a fɔ Kucala ye yɔrɔ min tuma dɔ la n'i y'a ni Bamakɔ filɛ Bamakɔ kɔni ye yɔrɔ ye bi yɔrɔ min an bɛ se k'a fɔ an ka jamana faaba don politiki kolatigɛlaw Asimu ko min y'a sɔrɔ a kɛra Bamakɔ jamanakuntigiw bɛ sigi Bamakɔ tuma dɔ la yɛrɛ hali an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye n'o ye usines n'a ɲɔgɔnnaw ye o bɛɛ Kucala usines caman fana bɛ Bamakɔ nka ni Denba ka baro la waati dɔ a ko an bɛ don min i n'a fɔ ko bi hali an bɛ usine ko kuma minnu fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Bamakɔ ye usine faso ye Mali kɔnɔ Kucala bɛ tuma dɔ la ni Kucala bɛ sira min kan n'a tɛmɛn'o kan Kucala laban usine bɛna caya ni Bamakɔ ta ye n'a ma caya n'a yɛrɛ ka ban Denba ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ an bɛ e ka baarayɔrɔ la bi n'o ye centre de formation multifonctionnel a bamanankan ye ko labɛn so min ni bayɛlɛmali a nasiraw a kalansiraw a baarasiraw a ɲɛdɔn siraw o bi kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana min y'an ka sumanw ye an ka sumanw ka bayɛlɛma an bi suman minnu dun n'a bi ci kɛ o bi se ka ci kɛ cogo ɲuman na cogo min a fɔlɔfɔlɔ ye sumansi ɲuman ye a filanan o ye dugukolo ye a sabanan o y'a kɛcogo ɲuman ye nin bɛɛ ni nin dafara a kɛcogo ɲuman yɛrɛ anw ye wo ye an b'a fɔ de ko an bɛ sanji de makɔnɔ ko ka ci kɛ nka ne nana e ka yɔrɔ la yan tilema dere fɛ kaba kɛnɛ bɛ yan tiga kɛnɛ bɛ yan fɛn o fɛn bɛ yen n'a bi kɛ nan na a bɛɛ bi sɔrɔ e ka centre in kɔnɔ yan a filanan fana ye fɛn min ye wa a yiri minnu a suman minnu n'u bi ci kɛ yan n y'a ye k'a fɔ nɔgɔ minnu bɛ kɛ suman ninnu kɔrɔ nɔgɔ ninnu ye an ka jamana yɛrɛ nɔgɔ ye o ye an ka ɲamantonw an bi dabɔ minnu lamɔ a kɛra sɛ ye o a kɛra misi ye o a kɛra ba ye o o n'a ɲɔgɔnna bagan minnu b'an bolo olu mana bo kɛ o bo de bi bayɛlɛma ka jiri furaw ni fɛnw k'a la k'o yɛlɛma k'o kɛ nɔgɔ ye o de bɛ kɛ jiri ninnu kɔrɔ an tɛna politiki ko kuma fɔ an ni e sabu aw ye maa minnu ye jamana politiki kɔni a mana kɛ cogo o cogo n da tɛ politiki la n da tɛ politiki la o kɔni ye kuma gansan de ye n'o tɛ hali e bɛ baara min kɛ n'i y'a ye k'a fɔ hali bi a ma ɲɛ sɔrɔ anw yɛrɛ kɔni fɛ politiki de ma jɔ a jɔyɔrɔ la nka jamana bɛ lahalaya dɔ la sisan i yɛrɛ ye kibaruyaw lamɛn dɔ tun ko k'a bɛ Asimu faga wa k'a faga misiri yɛrɛ kɔnɔ koyi wa a y'a muru de ta dɛ muru de b'a bolo
misiri kɔnɔ n'o ye Bamakɔ misiriba ye k'a bɛ Asimi kantigɛ. Ala kɔni y'a kɛ a ma se k'o kɛ fiyewu. Aw yɛrɛ y'a mɛn sisan a fɔra k'a fɔ ko cɛ in sara. Ni maa ko nin tɛna se k'a fɔ ye k'i da don a la i ka walawalali kɛ nka yan'an ka don kuma in na yala jamana politiki ko Denba Sisoko e y'a faamu cogo di aw minnu ye cikɛlaw ye aw y'a ye cogo jumɛn? Alhamdulillah karamɔgɔ Jose i ka nin ɲininkali diyara n ye. An bɛ dugawu kɛ fɔlɔ jamana ye farafinna bɛɛ ye diɲɛ bɛɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye banaw ye Ala k'a kɛ nɔgɔya fɛn ye Ala k'an lakisi k'an ka jamanaw kisi k'an bila sira ɲumanw kan. Ni min kɛra sisan jakɛ don an b'an da don a la maa min ye politiki mɔgɔ ye o tɛ politiki ko la o nin ye jamana ko de ye nin ye Mali ko de ye bi Ala k'an kisi ni kun sera ka kɛ cɛ in wulila min kama n'a kɛra an ka jamana segira kɔ de donc fɛn min b'an segi kɔ Ala k'an kisi o ma an bɛ fanga dɔ la fanga min n'an bɛ fɛ ka élection de labɛn n'a fɔra furanjɛ fanga o furanjɛ fanga premier vice président ni deuxième vice président ko tɛ yen bilen a fɔ karisa bɛna nɔnɔ bila o tigi tɛ yen bilen an bɛ jigi ye min ye n'a fɔra ko mɔgɔ k'a b'o fa Ala y'an kisi o ɲɛna koyi sinon kun ye jamana segilen kɔfɛ an kun bɛ taa kɔ tuguni Ala k'an kisi o ma Ala ye Asimi lakisi a ye Mali lakisi malidenw ka dugawu de ye an bɛɛ bɔ nin ko in kɔnɔ Ala k'an ka dugawu minɛ ni ɲɔgɔnna bɛ na maa ɲuman minnu bɛ yen an ka mɔgɔba minnu bɛ yen Ala n'olu lahɔrɔma Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnnaw ma n'o bɔra ye Jose i da sera yɔrɔ dɔw ma olu diyara ne ye kosɛbɛ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi vraiment gɛlɛya bɛ yen a bɛ yen fo k'a fɔ a bɛ yen mais an ka dugawu kɛ baarakɛbaliya fana sen b'a la Kucala n tɛ se k'a fɔ nin usine da in bɛ yen mais usine ka ca 30 ye Kucala usine belebele ko don sinon usine 50 ni ko bɛ Kucala min bɛ kɛ ka baara kɛ kɔɔrikolow n'a nasiraw la mais fɛn wɛrɛw bɛ yan min tɛ kɔɔrikolo ye parce que usine bɛ yan min bɛ bɔrɔ dilan usine bɛ yan min bɛ bidon dilan usine bɛ yan min bɛ mana dilan ne yɛrɛ bɛ kɛ ka usine kɛ n b'a fɛ ka sibisi ni bisigi kɛ ni kaba ye a minɛn bɛɛ sera Kucala mais baara ma daminɛ fɔlɔ donc usine bɛ Kucala a ka ca baara caman bɛ Kucala min bɛ kɛ ni sɛbɛ ye o de ye Kucala diya an ye o de ye Kucala kɛ an faso ye parce que Kucala bɛ baara kɛ Kucala ka bɛ baara fɛ bi ne ka centre an bɛ se ka kuma ka dɔɔnin de fɔ o dɔɔnin ye mun ye n'a fɔra an ka denmisɛnw to yen u yɛrɛ mɔ ni bɛɛ to a gɛnfɛn bolo dɔ ta b'a minɛ dɛ donc an kana denmisɛnw to u yɛrɛ bolo an k'u bilasira ne delila k'a fɔ ni jeunes ye 1000 téléphone 20 téléphone 15 téléphone o bɛ denmisɛnw bolo kamalenw bolo moto b'u bolo u bɛ taa sigi ka gɛrɛn sigi ka te sigi ko baara tɛ yen o min sigilen don a t'a ɲɛ dɔn dɛ n'a b'a dɔn baara b'a bolo baara belebele yɛrɛ de b'a bolo o de ye baarakɛminɛn yɛrɛ y'a bolo i b'a dɔn ne ye mɔgɔ ye min ko lemurukumuni ju kelen an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ ka ɲininkali kɛ lemuru bɛ joli sɔrɔ lemuruba bɛ joli sɔrɔ lemurukumuni bɛ joli sɔrɔ lemurukumuni ju kelen a bɛ 20,000 feere a la kalo kelen ne y'a ye ɲɛna o bɛ Mali kɔnɔ yan ju kelen ɔ maa min bɛ kɛ 20,000 téléphone san ou bien an k'a kɛ 1000 téléphone ye moto bɛ e bolo aw cɛ 4 cɛ 5 bɛ taa sigi ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka te sigi et puis a ko a ma baara sɔrɔ donc a tigi t'a dɔn an ka n'u gɛnfɛn to ɲɔgɔn na an k'u bɔ u bolo an ka baara dɔ sira don u kɔrɔ u ka se k'o kɛ o baara sira ka ca dɛ n'i ye 0,25 wuli bi ni garage ye o wari man ca dɛ ka kɔlɔn sigi ka na forage sigi forage ye y'a daminɛ faama kunda bi forage 2 bɛ ne fɛ ne bɛ ka baara min kɛ a ma daminɛ n'o ye dɛ a daminɛ fitinin de ye i ka kɔlɔn kelen pe se 0,25 kɔnɔ ka panneau kelen san jisama machine kelen san i b'o bɛɛ san o tɛ tɛmɛ téléphone kelen wari kan jisama machine bɛ bi hali 8,000 bɛ dɔ sɔrɔ panneau kɛ ka 8,000 ye 16,000 ye mais ne e ko baara t'e bolo n'i y'o koli i ka tamati d'a la 0,25 tamati a bɛ se ka fɛn min lase i mɔ n'i y'o ɲininka i tɛ taa tunga fɛ fiyewu o ye kelen ye ne delila k'a f'u ye farafin sɛmuso 10 donninkɔrɔ 2 n'i y'a di mɔgɔ ma ne bɛ kuru k'a tigi kun san kelen a bɛ miliyɔn 1 ladon an y'a kɛ mɔgɔ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ même bi mɔgɔ dɔ bɛ yan min bɛ kɛ ka baara kɛ a bɔra fo Kayi farafin sɛ ko don dɛ farafin sɛmuso 10 donninkɔrɔ 2 san kelen a bɛ miliyɔn 1 de ladon sɛmuso 10 donninkɔrɔ 2 a n'a bɛ don kɛsu moto kɛsu 1 san ka yɔrɔnin dɔ koli i bɛ y'o koli i tɛ 20,000 don a la fiyewu mais moto b'e bolo téléphone b'i bolo e ko baara t'i bolo a tigi m'a ɲɛdɔn an kana jigin denmisɛnw na u t'a ɲɛdɔn donc an k'a ɲini k'u gɛrɛ an na an k'u bɔ u gɛnfɛn bolo o de ye ne ka hakilila ye o de ye ne bila nin baara ninnu kɛli la formation kɔnɔ bi n'i y'a ye da sera Nzirako ma komi Nzira Tulubɔ Nzirakolo bɛ taa anw fɛ yan ka taa fo Bɛnɛ ka taa Tulubɔ ye ne de y'a ye ka soja taa anw fɛ yan u bɛna soja san yan ka taa di anw ye Burukina ka bɔ Burukina ka taa ka kolo bɔ fo Bɛnɛ k'o tulu bɔ ka na di anw ma yan n taara n y'a ye min kɛ n ko nin ka nɔgɔ an yɛrɛ bɛna bɔ ne bɛ tulu bɔ ni min ye o ma dilan yɔrɔ wɛrɛ dɛ u dilanla bolo la yan an yɛrɛ ka soudeur de y'u dilan machine min b'a pressé bi ni ne bɛ kɛ ka